Wa a silamɛw, Nam. A bɛ ŋɛnɛw siri. An bɛ fatiya ta k'an ka baara daminɛ, inshallah. Ayiwa, fatiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد، آمين. الفاتح لما أغلق، آمين. والخاتم لما سبق، آمين. ناصر الحق بالحق، آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم، آمين. وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، آمين. رب العالمين. Ayiwa, Ala k'an laban ɲa. آمين. Ala k'an sago d'an ma. آمين. Ala k'an diɲɛ ɲa. آمين. Ala k'an lahara ɲɛ. آمين. Ala kana nimisa. آمين. Ala k'an balo tiɲɛ kan. آمين. Ala k'an fatuwa kan. آمين. Denbaya, ya Rabbi, Ala k'u k'an sago ye. آمين. Jamana, Ala k'a basigi. آمين. Jamana, Ala k'a kɔrɔta. آمين. Jamana, Ala k'a bɛn. آمين. Sigida, Ala k'a jidi. Amin. Ala k'a kɔrɔta. آمين. Samiya, Ala k'a jana. آمين. Ya Rabbi, tilema, Ala k'a ja. Amin. Ala k'an diɲɛ ɲa. Amin. Ala k'an lahara ɲɛ. آمين. Kira hɔrɔma kama, آمين. aw yɛrɛw kama. آمين. Salala rasulullah. Salim Sangare. Tɛmɛna ye. Amin, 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 amin. O la, a silamɛw, Nam. n'a jara an tigi Alahu taala ye, bi ka bɛn ntɛnɛn don, Nam. Nanzara kalo tile 22, a kalo 8nan, Nam. san 2016, O don, siga t'a la. N'o don le 22 août Nam. 2016, Tiɲɛ. An bɛ Mali la yan, Nam. Bamako, Yirimajɔ yɔrɔjamugu la. An balimamuso, Nam. a n'an bamuso, a n'an ka musokɔrɔba ɲuman, Nam. n'o ye Bahawa ye Tiɲɛ. Jalo, O don. An nana an se jɔ a ka denbaya la. Nam. N k'an bɛ bi diinɛ kalan kɛ yan. Ka kan. O bɛ kɛ dalilu an bolo lahara, Nam. don na, don min na ni sew bɛ ban ka segin setigi ma, don na, don min na ni fangaw bɛ ban Nam. ka segin fanga tigi ma, don na, don min na ni daw bɛ minɛ, Nam. nɛnuma da bɛ minɛ, don na, don min na Nam. sen min ka teli ni sen bɛɛ ye, o na sumaya, O bɛ kɛ. don na, don min Nam. bolo min fegu ka teli, o bolo bɛ sumaya, don na, don min Nam. nunkalaw kun jɔlen don, u na da. Wallahi. Wallahi, don na, don min ye lebu don ye, Nam. Sangare. n'o ye lahara don ye. Wallahi, o don. Lebele. Ala k'a kɛ dalilu an ye. Amin. Nka an bɛna an se jɔ a fɛ yan Nam. ka bi diinɛ kalan kɛ yan, walasa o ka kɛ dalilu an bolo lahara ani kaburu la. An b'a ɲini Ala fɛ, Nam. Ala k'a kɛ dalilu an bolo, Amin. kira a n'a so kama. Amin. Sɔlala rasulu. Sali. An ye walada min kɛrɛnkɛrɛn a ye yan, Nam. o de ye an ka kira sanuma, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu ta'ala alaihi wa sallim. Sali. A ye jamakulu 10 fɔ Nam. ko olu kanu yɛrɛ sɛgɛn ka seli ta jango ka seli. Allahu akbar. Jamakulu 10. Sangare. Ayiwa. Ko jamakulu 10 ka seli ti minɛ. Abada. O tuma, mɔgɔ min ka seli ti minɛ, Nam. o ka su ti minɛ. Ayi. Mɔgɔ min ka seli ti minɛ, Nam. o ka jaga ti minɛ. Ayi. Mɔgɔ min ka seli ti minɛ, Nam. o ka hiji ti minɛ. Abada. Mɔgɔ min ka seli ti minɛ, Nam. n'o sara, o taa yɔrɔ ye jahanama ye. Direct don. Sangare. Kira ko jamakulu 10, Nam. a jamakulu 10 kelen o kelen n'a sara, Nam. ko aw ka seli ti minɛ, wa a taa yɔrɔ ye jahanama ye. Direct don. Wallahi. Kulu 10. Hayya. An bɛ dugawu kɛ, Ala kana an y'a kulu la. Amin. Nin jamakulu 10 man ɲi dɛ. Eh, amin. Ala kana an y'a la. Amin. Jamakulu 10, Hayya. a jamakulu kelen o kelen, Nam. n'u sara, kafiri salen don, Do. n'u sara, Nam. munafiki salen don, Tiɲɛ. n'u sara, Nam. jahili don, Tiɲɛ. n'u sara, Ala mago t'u la, wa kira mago t'u la. Wallahi. Lebele. Kulu 10. Tiɲɛ. An n'an b'a kulu 10 lakale, min n'an bɛ kaburu la. Nam. A lagale kun t'o Ayi. N balimamuso min sigilen filɛ, ne kan b'e ma. Wallahi. N balimakɛ min sigilen filɛ, ne kan b'e ma. Tiɲɛ. An balima min tɛmɛtɔ filɛ nin ye, ne kan b'o ma. Wallahi. Kulu 10, i ka kira ko ten. Belebele. O ka seli ti minɛ. Wallahi, a ti minɛ. Nin tɛ misiri bulon kelen ye wa? Tewu. E k'i tɔ ta n ka kulu 10 in fɔ. O kɔfɛ, mɔgɔ min kan ka taa alijana na misiri la, i k'o da fɔ n ye. Sangare. Walahi, o ti sɔrɔ. Allahu akbar. Jamakulu 10 in, n'a bɔra misiri la, misiri banna. Pewu. Pewu. Sangare. Ayiwa. Ɛ, ne m'a fɔ dɛ, kira de y'a fɔ. N m'a ta f'i ye. I k'o ta bɔ a ka misiri kɔnɔ. I bɛ dugu min na, quartier min na, o bɔ a la dɔrɔn. N'a tɔ ye maa min ye, i k'o fɔ n ye. Talahi, hali i ka alimami, n'i y'o sɔrɔ yen, a fɔ tu. Bilahi. Lahara jɔ don, an ni alimami ni forokiyatigi ni karamɔgɔ caman ye jarinba kɔnɔ défilé la. Aw yɛrɛw na kabakoya, a dɔw y'a sɔrɔ cogo di? E ɲɛ k'an tɛ gilekiba in na tu, o tɛ foyi ye, Ala mako tɛ nin na. Gilekiba don tɛ o, fugulaba don tɛ o, kɔlɔsiba don tɛ o, aa, arabukan fɔ tɛ, tubabukan fɔ yɔrɔ tɛ. Silamɛ ye jogo de ye, i tilen k'i jogo ɲa. N'o ye gileki min sɔrɔ i bolo, n'o ye pɛrɛkale ye, o wale kan, i ye waliyu ye. Mais tuma dɔw la, i bɛ ne ye cogo dɔ la, i yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ nin ye n karamɔgɔ ye. Nka n'i y'a gomijala ne ye, n'a fɔ a ka bazɛn ka sɛ kantigɛ, o tuma o de ye karamɔgɔ ye. Walahi, o tɛ tiɲɛ ye. Ayi, o ye yecogo de ye. O tuma anw bɛ nin fini ninnu don kari mɔgɔw ka se ka sabali k'an lamɛn. N'o tɛ, n'i ye sɛgɛ ye, bilahi, n bɛ nin bila ka tiriko don. Mais n'i ye tiriko don ka sigi yan, tɛmɛbaatɔ min tɛmɛtɔ filɛ nin ye, o n'a fɔ ko cɛ dɔ kɛn bɛ ka muso dɔw namara k'a sigi n'u ye, k'a bɛ ka k'u bila. A b'a fɔ. Nka n'i ye n gasange ka na sigi, n yɛrɛ degulen tɔɲɔnen don, o tuma u tɛmɛtɔ n'a fɔ ko nin karamɔgɔ ye hawusazu ani cɛ ani cɛ, nkalon don dɛ, walahi. Silamɛya tɛ yecogo ye. Anw ka karamɔgɔ m'an kalan yecogo la, anw ka karamɔgɔ m'an kalan forokiya don la, anw ka kuranɛ na, an ma forokiya y'a la. Ayi, an ye min ye, o de ye jogo ye. I jogo ɲa, n'o ye min sɔrɔ, o wali kan. Mais e jogo tolilen don, e jogo kumunen don, jafanji dasagola, siyɛnnikɛla, so haramudunna, maafala, bosi, kɔlɔsi, jalamugu, forokiya, arabuka, kunsigi, misiri, mɔrɔrɔ. Yecogo ye nkalon ye diinɛ na. Ala dannaya ani jogo, o de ye silamɛya ye, wa a banna. Forokiya in b'a tromper dɛ, mais nkalon don. Chemise tigi dɔ bɛ yen, n'i t'o jate, Ala Ala nin don, n'i magar'o la, i b'a dɔn i sera Ala ma. Forokiyatigi ninnu wa, mariyo, Ala t'u caman na dɛ. Ala ka belebelew bɛ ye ye cogo dɔ de la, u t'i ye ni yanga ye. Ayi, Ala ka waliyu ani Ala ka maaba, a taamasiyɛn tɛ yanga ye dɛ, abada. Belebelebaw bɛ dugu ma de, ani maa t'u jate, o de ye belebelew ye. Ne ma nin f'e ye wa? An ka kira sanuma bɔtɔ dugukolo kan ka bɔ Maka ko ka na Jerusalem, Beyiteli Mukadasi la, ka sana yɛlɛ ka taa Ala yɔrɔ kabakolo la, arajabakalo tile 27, o su fɛ, Ala ko ko n ka kira kan ka na n fɛ yan bi. Tuma min ni Ala y'o fɔ ko buraku k'u labɛn, ko buraku dɔ bɛ taa kira ta, i ka faamu na, yɛlɛnka sow k'u labɛn, so dɔ de kan ka taa kira ta, walima yɛlɛnka fali, i ka faamu. Buraku y'u labɛn, burakuba minnu bɛ kabakolo la, olu b'u k'u sen cun. Ɛ, kira bɛ taa ta bi, ne de bɛ taa kira ta, sabu ne ka bon, n disi farilen don, ne kɔ ka ɲi, ne bɛ taa ta. Buraku dɔ bɛ yen, ale lafulen don, kɔngɔ b'a la, a sɛgɛnnen don, a nan'i dɛ kogo la, a ko belebelew bɛ yen, ne tɛ taa. A ko walayi, belebelebaw bɛɛ tɛ yen sɔrɔ, ne ye fitinin ye, ne tɛ se ka taa. Ale y'i dɛ kogo la k'a yɛrɛ makari don a yɛrɛ la. Tuma min ni Seyidina Jibirila alayhi salam, o nana burakuw lajɛ, n'o yɛlɛnka sow ye, Ala ko fitinin min dalen filɛ kogo la, Jibirila, taa n'o ye. A Jibirila ko Ala subhanallah, saniya bɛ Ala ye, Ala bɛ mun na? Ala sɔrɔla ka Jibirila jaabi ko fɛn o fɛn yɛrɛ dɔgɔnin Ala ye, ne Ala y'o bonya, n y'o kɔrɔta, n y'o jidi, n y'o yanga. A ko buraku in m'a yɛrɛ jate, a y'a yɛrɛ dɔgɔya ko belebelew bɛ yen. Walahi, ni Ala ye barika don a la. An karamɔgɔw, forokiyado don wa? Ayi, o tɛ. Ayi. An karamɔgɔ, kulisi muguba don wa? An karamɔgɔ, fugulado don wa? An karamɔgɔ, kɔlɔsi don wa? Ala kɔlɔsi Madina sugu fiyɛ la. Walahi, Madina sugufiyɛ kɔlɔsi juru bɔ a fɔ kulu ye. Sugufiyɛ commerçant, silamɛ t'u ye abada. N'i ko malo kilo 40, u b'a jateminɛ kilo kelen ye joli ye, k'o jateminɛ kɔlɔsi la. Kɔlɔsi tɛ silamɛya kɛlɛ ye dɛ. Ayi, ni mɔgɔ min y'i ta kɛ silamɛya ye, o ye kungo de ye. N'o tɛ, kɔlɔsi, Madina sugufiyɛ, bamanankan de don. N'i ko kɔlɔsi, ko kɔlɔsilikɛla ka mun kɔlɔsi? I bɛ kan ka min fɔ, i bɛ kan ka min jate, k'o kɔlɔsi. O tuma jate bɛɛ Ala ka jate ye. Ayi, a bɛɛ to yen. Ayi, abada. Jate wɛrɛw bɛ yen dɛ. Caman. Ɛ, n ko kɔlɔsi ni masini bɛɛ kelen ye. Kɔlɔsi ye calculatrice de ye. Jatebɔ mansin don. O don. O tuma ni maa min ko n bɛ jatebɔ mansin ta ka Ala ka diinɛ wurudi walima ka Ala tɔgɔ wurudi ni masini ye, o kɔlɔsi ye. Ni mɔgɔ min ko n bɛ ɲɔ kilo fara ɲɔgɔn kan mansin na, o kɔlɔsi. A bɛɛ kun ye kana fili kulo joli. O tuma jate dɔnna, o de ye nin ye, jateminɛlikɛla. O tuma diinɛkɛla tɛ dɛ. Ni e y'i ta kɛ diinɛkɛla ye, o ye kungo ye. Ni ne ye n ta k'o ye, o ye ne kungo ye. Ni nin y'a ta kɛ ko wɛrɛ, o y'o kungo ye. Avion ma dilan nansara fɛ yan? A y'a dilan Makan da kama. Ayi, o kun t'a la. E tɛ taa n'a ye Makan wa? Ordinateur filɛ nin ye, e de y'a dilan? Nasara de y'a dilan. A y'a dilan wajuli kama wa? Mais nin t'a kɔtɔ ka wajuli ta wa? Mais a dilan kun y'o ye wa? O tuma fɛn dɔ bɛ dilan ko dɔ kama, mɔgɔ diinɛtigi bɛ ko wɛrɛ kɛ n'a ye i ka diinɛ na. N'o tɛ, an ba Ayisa, ale tun bɛ bɛlɛkisɛ de ta ka a ka jate kɔndɛ. O y'a sɔrɔ kɔlɔsi ko ma kɛ tan. An ba Ayisa y'a daminɛ ni bɛlɛkisɛ ye, a bɛ kan k'o jate bɔ. A bɛ Ala tɔgɔ min fɔ, a bɛ kelen da. A bɛ min fɔ, a bɛ kelen da. O tuma fɔ u nana, technologie nana développer ka ko dɔ bonya. U ye kɔlɔsi dilan mana na, k'a dilan yiri la, k'a dilan tamaro la, o n'a ɲɔgɔnna fɛn caman. N'i y'o lajɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko diinɛ fɛn tɛ. Ayi, o tɛ. Dɔw yɛrɛ ko yɛrɛ, e ko kɔlɔsi k'o ko du k'a la, k'o kɔni ye kojugu yɛrɛ ye. O ka kɔlɔsi bɛ bila kabinɛ yɛrɛ de kɔnɔ. Mais ni ne ko ne bɛ Ala tɔgɔ fɔ n da la, o tuma ne bɛ n da makara k'a ko k'a jɛ k'a sanuya, n y'a kisi ɲɛgɛn ma n yɛrɛ fɛ, a banna kɛ. Mais k'a fɔ ko kɔlɔsi, n bɛ fɛ k'o kuranɛ haya dɔn walima hadisa dɔn, o tɛ yen. Hali nkalon sɛbɛnni na, a tɛ yen. Ɔ, n bɛ fɛ e ka min dɔn fɔlɔ, silamɛya ye jogo ye. Furukɛ in ka ne tromper, tiɲɛ tɛ o ye. O kun ye pour que mɔgɔw ka yanga ka bɔ dɔɔni, mɔgɔw ka sɔn sabali k'i lamɛn. N'o tɛ, n'i y'an dɔn an cogo la, an b'an sigi ni débardeur ye. An ye min dɔn k'a fɔ yan. N'i ko fani b'i kɛ furukɛ, furukɛ b'i kɛ dɔnnibaa ye, e ma fɛn kalan, e ka na nin minɛ ta k'i sigi. O bɛ se ka sigi. O tuma ja furukɛ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ i la, o i tɛ min ye, a tɛ se k'i ko ye dɛ. O tuma mɔgɔ ye min ye, fani tɛ se k'i b'o la. I tɛ min yɛrɛ ye, fani tɛ se k'i ko ye. Ala k'an bɛ sababu. Ala k'an bɛ sababu. Jamakulu ta in, an ka kira sanuma de y'a fɔ ko u bɛɛ taa yɔrɔ jahanama ye. Jamakulu ta, u ka seli tɛ minɛ. Jamakulu ta, ɔ n'i y'a cité, i b'i ka misiri jateminɛ, joli bɛ bɔ a la, joli bɛ to. Ɔ, n'i y'o jate dɔn, o tuma i b'a dɔn k'a fɔ jahanamaden ka ca ni ɲɔgɔnnaden ye aw ka misiri kɔnɔ. Ala k'an bɛ sababu ma. Asilamɛw, yan'an ka taa n'an ka walada ye, an b'a fɔ auzu billahi mina shaitani rajim. An bɛ taga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛyitanɛ tɔɔrɔ ma, sɛyitanɛ min kɛra farala kɛnɛfɛn ye Ala fɛ, ka bɔ a ka nɛɛma na. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Asilamɛw, sɛyitanɛ man ɲi dɛ. Sɛyitanɛ man ɲi. Ayi, dɔnnibaa nagasilen don, cɛkɔrɔbanin nagasilen don. Ala ka danga b'a kan. Ala de ko a ma, n ka danga b'i kan, i kɛra dangaden ye. Aa, dangadenya ye baasi ye dɛ. Asilamɛw, aw kana to ka kɛ dangaden ye. Denmisɛnw, a y'a janto a mansaw la, a y'a janto a faw la, a y'a janto a baw la. Dangaden ye baasi ye. Dangaden ka seli ti minɛ, dangaden ka sun ti minɛ, dangaden ka jaga ti minɛ, dangaden ka hiji ti minɛ. Layidu min bɛ dangaden ni Ala cɛ, i sago bɛɛ kɛ, n'i sara, m'i kɛru jahanama na, khalidina fiha abada. Dangadenya ye baasi ye dɛ. Asilamɛw, dangadenya ye kojugu ye. Sɛtanɛ dangaden don. Ala de y'a gɛn ka bɔ a ka nɛɛma na, ko e ti to yan bilen, bɔ yan. Ala y'a gɛn jɔnni kama? Anw bɛnbakɛ. Ani anw fakɛ n'o ye Seyidi Adama ye alayhi salam. Ale gɛnna Adama kama. A ko sa ko adamadenw, o tuma ko ale tɛ fɛ k'olu ye hɛrɛ sira kan. O gɛlɛya n'o ɲani de b'an kan, k'an ka baara yɔrɔw gɛlɛya, ka sigiɲɔgɔn gɛlɛya, k'an ka jamanaw gɛlɛya, k'an ka diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya an bolo. O tuma ko fo janimɛ de ka fa janimɛden la sɛtanɛ fɛ. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Amin. N'an bɔra yen, bisimilahi rahmani rahim, an b'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Ala wɛrɛ tɛ yen Ala min kɔ. Wallahi. Masa min ye kow daminɛ n'a bɛ kow laban. Masa wɛrɛ tɛ yen masa min kɔ. Masa min ye bonya masa, fanisiriya masa, sɛbɛya masa. Nin ye tiɲɛ dɛ. Wallahi. Ala min ye an bila ye k'a sɔrɔ an kun tɛ yen. O Ala ko don. Wallahi. Adamaden. Ko yala don dɔ de kɛra o. Ala bɛ yen. Dugukolo bɛ yen. Kabakolo bɛ yen. Diɲɛ yɛrɛ bɛ yen. E kun tɛ yen wa? E kun tɛ fiyewu. Don dɔ de kɛra k'e kun tɛ yen adamaden. Asilamɛw, ne b'i ɲininka. O tuma don dɔ kɛra e kun tɛ yen. O don y'i sɔrɔ min? Ayiwa, ɲininkali bɛ yen. Don dɔ y'a sɔrɔ e tɛ yen. Ayi. O y'i sɔrɔ min? Ayiwa. I ma se k'o jaabi sɔrɔ wa? Aa, o ma sɔrɔ. N balimakɛ, n balimamuso. O tuma ko don min na denw, don min na i fa n'i ba bɛna ɲɔgɔn ye, f'u bɛna furuko kuma fɔ, o don ye e sɔrɔ min ne? Ɲininkali bɛ yen. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Wallahi. Masa min ye k'o daminɛ. Tiɲɛ. I fa n'i ba ka réunion fɔlɔ fɔlɔ. U ka ɲɔgɔn ye don fɔlɔ. O bɛ den sɔrɔ min? Ɲininkali bɛ yen. Wallahu alam. Sangare. Ala de b'o ɲɛdɔn. Tiɲɛ. Dɔ b'a fɔ k'i ben nana. Ba ma na ni den ye koyi. Ayi. Ma na n'o fiyewu. Faso fana la wa? Ba ma na den sɔrɔ fa bolo yan dɛ. Ayi fiyewu. A e tun bɛ min? Ayiwa, ɲininkali bɛ yen. Sangare. E kun tɛ yen. Ayi. Ala de y'i bila yen. Tiɲɛ. N'o Ala ko n b'i bɔ yen. N bɛ tila k'i wuli. Kabako bɛ min? Kabako t'o la. Fɛn min tɛ yen. O nani de ka gɛlɛn wa? Fɛn min bɛ yen. K'o yɛlɛma o de ka gɛlɛn. Min tɛ yen, o de dilanni ka gɛlɛn. Fɛn min tɛ yen. Wallahi. Adamaden de kun tɛ yen. Ala de y'a bila yen. Wallahi. Mais Ala ko n b'i ni tigɛ. K'i bila dugukolo jukɔrɔ. N bɛ tila k'i wuli. Ka bɔ dugukolo jukɔrɔ. N b'i ɲininka yen. I ye mun kɛ? I ye mun fɔ? I ye mun dun? I ye mun ye? I magara mun na? E tun bɛ mun kan? Lahara. Allahu akbar. Sangare. Masa min ye lahara jɔ don marabaa masa ye. Maliki yomidini don. An ye layidu d'a ma, iyyaka na'budu. Ala, an bɛ de bato. Wa iyyaka nasta'in. Wa Ala, an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ. I k'an bila siratigɛ tilelen kan. Kiraw ka sira. Nabi ɲumanw ka sira. Waliyuw ka sira. Ani maabaw ka sira. Wallahi. Sangare. Ala, an bila o kan. Hayya. Amin. N'an bɔra yen. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi. Wa sallim tasliman kaseera ila yawmi din, amin. Amin. An bɛ sɔli Fatumatu fa kan. O ka kan. An bɛ sɔli Abul Kasim fa kan. An bɛ sɔli Zeinabu fa kan. Sɔli. An bɛ sɔli Umu Kulusum fa kan. Sɔli. An bɛ sɔli Rukiyatu fa kan. Sɔli. An bɛ sɔli Seydina Ali burankɛ kan. Sɔli. An bɛ sɔli Nabi ɲuman kan. Sɔli. An bɛ sɔli Katimani biyaye kan. Sɔli. Katimu Rusulu. Sɔli. Mutawu ni Mutiwu ni Kadamu Sidiki. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Muhamadu Ahamadu. Muhamadu. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Amidu ni Mamudu ni Wahidu. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Tɔha Mutaharu. Sɔli. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Tahiru Ganiyu Shafiyu. Sɔli. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Nabi Rahmati Tayyibatu Harisun alaikum. Sɔli. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Abdullahi. Sɔli. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Habiballahi. Sɔli. An bɛ sɔli a kan. Sɔli. Shafiyullahi. Sɔli. Ahmad al-Bashir. Sɔli. An bɛ sɔli a kan. Muhamadu. Ala hinɛ kira la. Amin. A n'a somɔgɔw. Amin. I y'o dɔn wa? Ayi. El ahalul bayt. Sangare. N'o ye sirifiw ye. Nɔrɔtigiw. Du ka bɔ du ye. Wallahi. Wallahi, maa ka bɔ maa ye. Tiɲɛ. Wallahi, cɛ ka bɔ ni cɛ ye. Wallahi, muso ka bɔ muso ye. Tiɲɛ. Dugu ka bɔ dugu ye. Wallahi, a ka bɔ. Jamana ka bɔ jamana ye. Tiɲɛ. Wallahi, sigida ka bɔ sigida ye. Wallahi. Wallahi, bolonkɔniden dɔ ka bɔ dɔ ye. Tiɲɛ. Wallahi. Sangare. Nin ye tiɲɛ tɛ dɛ. O ye N ko walahi. Nam. Muso ye denw wolo ɲɔgɔn fɛ. Filani. Wali sabani. Wali naanini. Den ninnu dɔ ka bon dɔ ye. Walayi dɔ ka bon dɔ ye. A ye faamu wa? N y'a faamu. Adamadenw tɛ kelen ye dɛ. Sangare. An bɛ sɔli kira kan. Muhamadu. A n'a somɔgɔw. Nam. Hayya. N'o ye el ahalu bayitiw. Nɔrɔsi. Lahara. Nam. Arasulu ko sɔlɔlɔhu taala wa sali. Sali. A ko lahara don. Nam. Ne Muhamadu na aw ɲininka. Aw ye ne man ne somɔgɔw kɛ cogo di yanni? Aw ye ne somɔgɔw kɛ cogo di? Ayi. N'o ye ahalu bayitiw. Nam. N'o ye sirifiw. N'o ye hayidaraw. Nam. I ni min jɛra. I y'o mara cogo di? Lahara don ne Muhamadu na a ɲininka. Allahu A bɛɛ. akbar. Sangare. Hayya. Arabi. N'a fɔra k'an bɛ ɲininka. Sirifiw ka hakɛ la. Ee o ma nɔgɔ. Baara b'an bolo. Walayi baaraba. Baara b'an bolo. Baaraba. Kira ko k'a b'an ɲininka dɛ. Sangare. An bɛ sɔli u kan. Muhamadu. Du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. Muhamadu ka du don. Walayi o don. O kɔ du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. N ko Imamu Ali ka du don. Walayi o don. O kɔ du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. Hasani Huseni don. Walayi. Du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. Seko Bubakari ka du. Tiɲɛ. Du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. Aa Sɛmɔ Tijani Ayinamadi. O ka du don. Walayi. Du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. Sɛkina Ahamada Mawula. Hayidara. Ɲɔrɔ. O ka du don. Tiɲɛ. Du min ka bɔ du bɛɛ ye. Nam. Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. Belebele. Aa du ninnu ka bɔ du bɛɛ Walayi. ani sirifi tɔw ka du. Tiɲɛ. A ka bɔ du bɛɛ. Walahi. U ka fisa bɛɛ ye. Tiɲɛ. Hali u ka sokɔnɔ wulu. Nam. O ka bɔ ni du dɔw ye. Walahi. Sangare. E ka taa président ka wulu. Nam. Balo min bɛ d'o ma tile kɔnɔ. Yɔrɔjanbugu o bɛ sɔn ka o balo ka semaine kelen kɛ dɛ. Walahi. A bɛɛ a ma bɛn. Bɛɛ walahi. Sangare. Bɛɛ bɛ to dun. Fifa ko ɲuman. Président ka wulu balo. Nam. Kalo kelen. O bɛ yankaw balo dɔgɔkun kelen. Walahi. Sangare. Dɔgɔkun kelen. Tiɲɛ. Allahu akbar. Mais a ma fisa n'anw ye dɛ. Ayi. Nka a bɔra du min na o du in ne valeur bɛ wulu kan. Walahi o b'a kan. O valeur bɛ wulu kan. N'a bɔra kɛnɛ ma. N'a bɔra kɛnɛ ma. An ka wulu bɛ taa n'a ye. A bɛ taa n'a ye. Président den tɛ bugɔ. Ayi. Président ka wulu tɛ se ka bugɔ. Abada. Mais anw den bɛ bugɔ. Tiɲɛ. Kuma t'an ka wulu ma. Manabali bɛ kɛ k'o ɲɛ ci. U bɛ fa yɛrɛ koyi. I den bɛ bugɔ. Nam. Foyi t'o bali. Foyi. Wa i tɛ se ka fɛn kɛ dɛ. Ayi. Mais dɔ ka wulu tɛ ka se ka bugɔ. O tuma jago ka wulu ka fisa ni e n'i den ye o. Tiɲɛ a ka fisa n'a ye. Sangare. Munna. Hayya. A bɔra du min na. Walahi. Belebele. Wulu ko tɛ dɛ. Ayi. Président ka wulu. Président b'a kan. Nam. O wulu kɛlen président yɛrɛ ye o. Président ka wulu. Tiɲɛ. Yaya président ka wulu. Farala kan. Ni moto jɔlen filɛ nin ye. Nam. N'i ko nin ye Salu ka moto ye. Nin ye Bakari ka moto ye. Nam. Nin ye Karamu ka moto ye. Nin ye karamɔgɔ ka moto ye. N ko différence dɔɔni bɛ moto dɔ cɛ. Karamɔgɔya moto o b'a kan. Tiɲɛ o b'a kan. A n'a fasa de walawala de don. O b'a kan. Tiɲɛ. O tuma kira somɔgɔya. Nam. O valeur bɛ sirifiw kan. U ka bon ni bɛɛ ye. Tiɲɛ. Sangare. U bɔra du min kɔnɔ. Walahi. El ahalul bayt. Mamadu. Mɔgɔ o mɔgɔ tugura o kɔ ka da u la k'u minɛ. Fo Ala ka yafa i ma diɲɛ ani lahara. Kitabu dɔ ko kira n'a somɔgɔw kanu nafa. Lahara. Ko ni maa min ye kira n'a somɔgɔw kanu. Diɲɛ na yan. Tiɲɛ kan. Ka tugu u kɔ. Tiɲɛ kan. Diɲɛ na yan. Ko Ala bɛ yafa i ma. I n'i bɔnna maa 100. Allahu akbar. I bɔnna maa 100. Allahu akbar. Mais anw y'a ɲini k'u ka da sago u kan. An y'a ɲini k'u dɔgɔya. K'u nɛni. K'u lagosi. Ni nafa kɛra u bonyani na. O dɔgɔyali. Ɲangata kan ka y'o la dɛ. Hali ni maa m'o fɔ o kan ka ye. O tuma an bɛ sali kira kan. A n'a sodunkɛ sanumanw. A n'a ka sahaba ɲumanw. Ani mɔgɔ minnu tugura kira la. Ni baara ɲuman kɛlen. An bɛ sali u kan. N'an bɔra yen. An bɛ sɔrɔ ka foli ni bonyamasegin ɲɛsin. Zamizami y'o ma. N'o de ye Abibilahi. N'o de ye Sharifullah. N'o de ye Tamaninkaw den. N'o de ye Sɛgɛlakaw den. N'o de ye Jidabugukaw den. Segukaw den. N'o de ye Ala ka yamaru ye. N'o de ye silamɛya diinɛ ninyuru ye. An bilasiraba. N'o ye le guide spirituel des croyants. N'o de ye Bankoni cɛja ye. An ka cɛkɔrɔba ɲuman. Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara. An bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada. Ka Ka waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. Nin kɛnɛ kan. Walahi. Hayidara. Nam. Ko a ni ce. Waleduw jɔli. Walahi. Hayidara. Naam. Ko ni ce. Waledenw dilanni na. Tiɲɛ. Hayidara. Naam. N ye tɔgɔ dɔ d'a ma. N na segin o kan yan. N ko waliju dilan mansin de ye karamɔgɔ Hayidara ye. Sangare. Waliju dilan mansin don. Tiɲɛ. N balimakɛ. Naam. N balimamuso n kɔnɔ dɛ. N ka dalilu d'i ma. A ɲɛfɔ. Kitabu yɛrɛ de y'a lakale. Ne ka kuma tɛ. Haya. Waluya. Naam. Abdoulaye ibn Abbas ko ko kira ko. Ko waluya ye jogo ye. Sangare. Maa muɲunen ye. Naam. Ala ɲɛsiranɲɛ b'i ye maa min ɲɛ kan. Min b'a bali ka ala kota kɛ. Naam. Mɔgɔ min n'a a tɛ mɔgɔw tɔɲɔ. A tɛ dansago mɔgɔ kan. K'o de ye waliyu ye. Alahu akubar. Sangare. Jɛn kɛra n'o ye wa? Jɛn kɛra n'o ye. Ala ka jɛn bɛ Abdoulaye ma. Ami. Ala ka jɛn bɛ Abbas ma. Ami. O tuma ni waluya ye jogo ye. Naam. Karamɔgɔ Hayidara ye mun fɔ an ye? Jogo. Jogo. Belebele. O tuma. Naam. Minnu sabatira o kan. Olu ye waliyu ye. Walayi o don. Jɔnni y'a dilan? Naam. Hayidara. Hayidara. Bon Hayidara ye minnu dilan. Naam. Don o don. Olu bɛ kan ka ɲɔgɔn dilan ka taa. Tiɲɛ. Sangare. Ayi nin n'anw tɔ ka mɔgɔ dɔ dilan yan. O ka ɲa walahi. Waliyumuso min bɛ quartier in na yan. Naam. Dɔɔnin tɛ koyi. Dɔɔnin tɛ. Aa muso caman sigilen bɛ nin kɛnɛ in kan yan. Naam. O ka fisa ni misiri dunge caman ye dɛ. Walayi a caman. Bilahi. Sangare. U ma u cɛw sɔsɔ abada. Ayi. U ti dansago cɛ kan. Abada. U jɛ m'u ka seli farida la. U jɛ mɛ cɛ la. Tiɲɛ. U jɛ mɛ ala ko la. U jɛ mɛ diinɛ ko la. Walahi. Mun na? Naam. Kala. Walahi. Jɔnni ka kala? Naam. Aa Hayidara ka masini dɔ ka kala. Walahi. Belebele. Sangare. O tuma. Naam. I b'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ de bɛ waliju dilan don o don. Siga t'a la. N'a ma dilan don min. Naam. A ka dilanlen dɔ bɛ dɔ dilan. Walahi o bɛ kɛ. Sangare. Karamɔgɔ ala k'an n'a dɛmɛ. Ami. A y'an dɛmɛ ala k'a dɛmɛ. Ami. A n'a ka denbaya an y'u bɛɛ kalifa ala la. Ami. Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ. Ami. Ala k'an bɛɛ diɲɛ ɲɛ. Ami. Ala k'an lahara ɲɛ. Ami. An ka taabaa silamɛ su. Naam. An bɛ dugawu k'u ye nin kɛnɛ kan. O ka kan. Kɛrɛnkɛrɛn na. Naam. Samedi tɛmɛnen. An yɛrɛw bɔra du ɲuman na. Naam kɛra. Ka taa an ɲɛ da an karamɔgɔ kaburu kan. N'o ye Mohamed Madani Hayidara. Hayidara. N'o ye fancinin ye. Tiɲɛ. Ani a bamuso. Naam. N'o ye Sida. Bafunɛ Tarawele. Tiɲɛ. Ani a dɔgɔkɛ. Naam. N'o ye Mustafa Hayidara. Hayidara. N kun taara kaburu yazura. Kɛra. Ka dugawu k'u ye. Samedi tɛmɛnen. Walahi. Nin kɛnɛ in kan. Naam. An bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen k'u ye. Ka kan. U y'an gɔn ala ka nɛɛma la. Naam. Ala k'u nɛɛma. Ami. Ala k'u lafiya. Ami. Ala ka saya kɛ lafiya u ma. Ami. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ la. Ami. Kira n'a zuruw kama. Ami. Karamɔgɔ yɛrɛ kama. Ami. Ansaru kama. Ami. Kama bɛɛ kama. Ami. Aw yɛrɛw ɲɛda kama. Ami. Sallallahu Mustafa. Wasali. Sangare. Tɛmɛ n'a ye. O kɔ n'an bɔra yen. Naam. A balimakɛni b'a ɲɛfɛ a n'a ka garibukɛni. Naam. N'o ye Ali Sangare. Sangare. N y'o fɔ a ye n bɛ segin a kan. Naam. N'i ye nɛgɛ ta. K'a fili dugu ma. Naam. A bɛ mankan bɔ. Kewu. Walahi. A mankan bɛ kɛ ko kewu. Tiɲɛ. N'i y'a bila sini ka n'a ta. Naam. K'a fili. O yɔrɔ kelen la. Naam. A bɛ mankan bɔ. Tiɲɛ. Ko kewu. Walahi. N'i y'a bila ka san 1000 kɛ. Naam. Ni zo ma d'a la. N'i nana ta k'a bila. Naam. A b'a fɔ kewu. A bɛ kewu fɔ. Ja nɛgɛ laada ye kewu de ye. Tiɲɛ. A silamɛw. Naam. Yɔrɔjamugukaw. Aw ka garibukɛni Ali Sangare mankan don. Sangare. Ko kewu. Walahi. Kewu. Zo ma danna han. Ayi fiyewu. Walahi. Naam. Ali kɔrɔ ye n'o. Walahi. N ye malo cogo dɔn. N bɛ min sɔrɔ k'a dun. Naam. N b'o dɔn. Walahi. Haramu t'a la dɛ. Ayi. An y'a ɲini an wɔsi la. Anw ni mori tɔw tɛ kelen ye dɛ. Abada. Ayi. Ka mɔgɔw tɛ jɛ ni ka mɔgɔw janfa ka mɔgɔw namara la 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 la. Anw ko an ye min dɔn. Naam. An bɛ balo o la ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Wa an bɛ diinɛ dɛmɛ. Naam. An ni n'an ka nafolo. An tɛ ala janfa. Walahi abada. A janfa. O tuma mɔgɔ min balo cogo ye haramu ye. Naam. Ani mɔgɔ min balo cogo ye halala ye. Olu kumakan ye kelen ye. Ayi o tɛ kelen ye. O de la u bɛ to k'a fɔ k'anw ka wajuli ka gɛlɛn kojugu. O fɔ. K'anw t'a kɛ k'a nɔgɔya. Ayiwa. Sangare. Karamɔgɔkɛ bɛ wajuli la micro b'a bolo. Naam. O bɛ kan ka kuma. Ala ko. Naam. Ala ko. Kumakan yɛrɛ tɛ ka mɛn. A ti mɛn. Micro b'a bolo. Walahi. N tɛ kabako da ye. Kabako ba. A silamɛw a ye to an k'an jogo ɲɛ. Adamaden jogo jugu de ka jugu ma ni fɛn bɛɛ ye. Sangare. Ala k'an bɛ sababu. Ami. A balimakɛni don n'o ye Ali Sangare. Sangare. Yirimajɔ kadɔ buguni na yan. Ka n'an ɲɛ da a kan. Yɔrɔjanbugu la yan. Ayiwa. An ka bi kalan kɛ yan. Tiɲɛ. An ka walada. Nam. N y'o de f'i ye, jamakulu ta min ka seli ti minɛ. O de don. O fɔlɔfɔlɔ ye min ye. Nam. Kira ko mɔgɔ min selila a kelen. A ma kalan kɛ. Allahu E ka seli ti minɛ. Hayya. A ye kuma in faamu dɛ. Ayi. N b'a ɲininka siɲɛ wɛrɛ. Hayya. N bɛ bɛɛ ɲininka siɲɛ wɛrɛ. A tulo ma jɔ dɛ. N b'a bɛɛ ɲininka siɲɛ wɛrɛ. N bɛ segin a Ayi. kan. Jamakulu ta min ka seli ti minɛ. Nam. A fɔlɔ de ye mɔgɔ min selila a kelen. Ahan. A ma kalan kɛ. Hayya. Mɔgɔ min selila a kelen. Nam. A ma kalan kɛ. A ye kuma in faamu wa? O fɔlɔ ye, o faamuna. Mɔgɔ min selila a kelen. Nam. Ka n'i jɔ bolo kan. Ahan. Dɔw yɛrɛ bɛ n'u jɔ walahi. Nam. U tɛgɛ ja ko minɛ ka n ko cogo n yɛrɛ ko ten. Han. Ɛ minɛ ka n ko cogo min e ye minɛ ta n dafalen don. Ayi. I b'i ta in de fɔ. Wallahi, i b'i ta fɔ. I ye min kalan. Nam. I b'o de fɔ. Ahan. Nka foyi t'a dɔw kunkolo la. Foyi. Fali b'o kɔ. Wallahi, fali b'o kɔ. Foyi. Foyi, wallahi. Ɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ n'i jɔ golo kan k'i Nam. tɛgɛ ni lamaga ten. Alahu akibaru. Ahan. U ti foyi dɔn. Foyi. Wallahi. Ɔ seli farida la. Nam. Fatiya bɛ kalan de. Ahan. Fɔ wala dɔɔnin na. Tiɲɛ. Ɔ a sunankɛlɛ. Nam. Ka aya dɔ d'a kan. Ahan. Wali sura dɔ. Wallahi. Ɔ min nana jɔ sa. Nam. K'a da wa waati. Ahan. K'i biri ka wuli ten. Nam. I ma kalan kɛ. Ayi. Ko n'i ko salamu aleykum. Ahan. N kini fɛ. Nam. Salamu aleykum. Ahan. Numan fɛ. Nam. Ko mɛlɛkɛw bɛ seli fara ɲɔgɔn kan. Nam. K'a kɛ k'i bugɔ i ɲɛda la k'i danga. Allahu akbar. Han. Seli bɛ hɛrɛ se mɔgɔw ma. Ahan. Nka a bɛ ka danga ni tacɛ ni halaki se e ma. Han. K'i nagasi. Allahu akbar. K'i nɔrɔ cɛ. Han. Walahi k'i ka lahara gɛlɛya k'i ka Ayiwa. kaburu bɛ gɛlɛya. Sangare. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye. Ahan. Mɔgɔ min selila kelen. Nam. A ma kalan kɛ. Ahan. Fɔlɔ ye. A y'o durusi ya. Taara o. O taara. Hayya. Taara. Aha kan'o kɛ dɛ. I b'i Ala ta de fɔ. Hayya. Mɔgɔ ka ɲi mɔgɔ to yen. O y'a fɔlɔfɔlɔ ye. Ayya. A ma a filanan. Nam. Mɔgɔ min banna jaga bɔli la. Ahan. K'a se to a ye. Allahu akbar. Hayya. Sangare. Mɔgɔ min banna jaga bɔli la. Nam. K'a se to a ye. Ayya. Ne m'a fɔ n k'i ka misiri jateminɛ. Ahan. Ha. Cɛkɔrɔba dɔ min bɛ biri ka wuli kɛ n'o tɛ foyi Nam. dɔn. Foyi. Dɔɔnin don wa? Ka ca. Musokɔrɔba min bɛ misiri la n'o ye biri ka wuli kɛ n'o tɛ se Nam. fatiya la. Ahan. Dɔɔnin don wa? Ka ca. Olu bɔ jama na dɛ. Ayya, olu bɔra la. Jama tɔnin tɛ yen wa? Tɔnin bɛ yen. Ɔ a tɔnin min bɛ yen. Nam. Mɔgɔ min mana jaga bɔli la. Ahan. Ka jaga se to a ye. Nam. K'o ka seli ti minɛ. Ahan. N'i ye salamu bila. Nam. Mɛlɛkɛw bɛ seli fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ Ahan. k'i bugɔ i ɲɛda la k'i danga. Allahu akbar. Hayya. E ka ba man ca 40 ye wa? Ka ca n'o ye. I ye jaga di ya? Foyi. Saga man ca 40 ye wa? Ka ca n'o E ye. ye jaga di? Jaga bɔrɔ t'a la. E ka misi man ca ni misi 40 ye wa? Nam. E ye jaga di? Ayi. Ayi o baasi tɛ. Ayi. I ka ɲɔ tɛ ɲɔbɔrɔ tan bɔ wa? Ee a ka ca. E ye jaga di ya? Ayi. Wari maralen i bolo a tɛ 50,000 bɔ wa? Bɔ bɔ. I ma saa yɛlɛma wa? Ahan. A b'i bolo mara la. Tiɲɛ. E ye jaga di? Ayi. I labɛn. Hayya. Walahi i ka seli ti minɛ. Allahu. N'an ko seli ka bon. Nam. A ka bon nka fɛn minnu bɛ seli ta cɛ. Ahan. F'o ka ɲɛfɔ selibaa ye. Sangare. Ɲama. Ɔ o tɛ muzu muzu dɛ. Ayi o baraji. Hayya. Kelen kelen. A filanan de ye. Nam. Mɔgɔ min selila. Ahan. N'a y'i ba jaga bɔli la. Ayya. Ha. O bɔra la o. Ɛ bakilu bɛ jaga bɔ wa? Ayi o t'o bɔ o. Jɔn b'a ta la. O tɛ ɲuman kɛ o. Ayi fiyewu. O tuma ko jaga bɛ nafolo sanuya. Nam. Ka haramu bɔ a la. Ahan. Ka hololu bɔ a la. Nam. Ka ɲaaminenw bɔ a la. Tiɲɛ. Ɲaami minnu donna a la. Nam. N'i t'o dɔn. Ahan. Olu de ko don. Wallahi. N'o tɛ i ɲɛ ye min ɲaami. Nam. I bolo ye min ɲaami. Ahan. I ɲɛ ɲɛna. Ahan. K'o don i ka wari la. Nam. K'a ɲɛ jaga bɔ. Ahan. Ayi. Han. Jaga bɔli bɛ nafolo sanuya de. Nam. Haramu minnu donna a na n'i yɛrɛ ka laɲini tɛ. Ahan. Wali n'i sekola tɛ. Nam. A donna a la i dɛsɛlen. Ahan. O tuma jaga b'o sanuya. Ka Tiɲɛ. nafolo bila halala la. Wallahi. Sangare. Hayya. Jaga bɔ bɔli ka seli ti minɛ. Ayi o ti minɛ. E k'o bɔ misiri fankelen la tan. Bɔra la. Wallahi. O t'a filanan ye wa? Ahan. N'a tɔ tora misiri kɔnɔ. Nam. I na wari. Han. Maa tɛ tobili. Sangare. Ni maaw tora yen aw ɲɛkɔrɔ yan. Nam. Lahara i n'u bɛɛ ye jahanama kɔnɔ bilahi. Wallahi kelen kelen. Belebele. Nin y'a filanan ye. Ahan. A ma a sabanan. Nam. Ko mɔgɔ min bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ. Nam. Diyagoya la. Han. Ee baara banna. An ka alimami sigi cogo e m'o ɲɛ dɔn. Ee ɲɛ dɔnnen don. A ma kɔrɔtɛ ci m'o la yan. Kɛra tɛlɛ yɛrɛ koyi. A ma mɔgɔw dabali yan. Ahan. Ka kɛ alimami ye. Tiɲɛ. A ka di mɔgɔw ye yan. Ayi. A tɛ yen diyagoya la Hali wa? sini a man di mɔgɔw ye. Ayiwa. A bɛ yan. A sera ka bɔ yan. Ayi a tɛ se ka bɔ. A ma seli o kan wa? Ahan. O ka seli minɛ na? Ayi o tɛ minɛ. Sangare. O bɔ a la dɛ. Hayya. Mɔgɔ min bɛ jama ɲɛfɛ. Nam. Diyagoya la. Ahan. Hali a ka président, Nam. a ka ministre, Ahan. a ka député, Nam. a ka maire, Ahan. a ka dugutigi, Nam. a ka alimami, Ahan. a ka karamɔgɔ, Nam. n'a bilala aw ɲɛ diyagoya la, Ahan. ko n'a ma bɔ an ɲɛfɛ, Nam. Ala mago t'a ka seli la. Allahu akbar. Jahanama den don. Sangare. A t'o la yen. Wallahi. Tɛ minɛ. Han. Hayya. Ɲɛmɔgɔ min bɛ mɔgɔw ɲɛ Nam. diyagoya la. Ahan. Aa, Ha hali du kɔnɔ. hali du kɔnɔ. Allahu akbar. Ayi. Dutigi dɔw bɛ yen, dɔw b'u yɛrɛ kɛ dutigi Eh. diyagoya bilen. Dutigi ye jɔyɔrɔ dɔ de ye o ka ca. Nka jɔyɔrɔ bɔra dɔw ta la, dɔw ta yɛrɛ de ye kolo ye, kolokolo. Ɔ, n'i y'a kɛ kolokolo ye, ɲɛkun mana kɛ, hali musow ka tɔ, ni muso ŋana dɔ y'i yɛrɛ taafe siri k'o gɛnɛ ka kɛ ɲɛmaa ye diyagoya la, walahi kira ko tɛ ka seli tɛ minɛ. Abada tɛ minɛ, walahi. Sangare, haya. Mɛ muso ka tɔ, e k'a filɛ, bɛ taa n bɛna taa waati joli k'a la? A mɛnna dɛ. A mɛnna dɛ. Maa sera ka bɔ a la wa? A ka di Kiyatu ye wa? A ka di Sitan ye wa? A ka di Jɛnɛba ye? Bi y'a k'a la ye de, a sera ka bɔ a la wa? A tɛ se ka bɔ wa, a ka seli tɛ minɛ. Sangare, diyagoya ɲɛkunya, seli tɛ minɛ. Allahu akbar, haya. Fo mɔgɔw de k'i kanu na bila la. Ko mɔgɔ min bɛ girin ɲɛmaaya nɔfɛ, a kan'o k'a ye dɛ, o tɔgɔ ɲini na wa, a tɛ s'a kɔrɔ. Min bɛ siran ɲɛ, aw bila. Belebele. A sigilen ni a ko an bɛ fɛ ka tɔn dɔ sigi, a kɛra diinɛ, a kɛra fɛn o fɛn ye, ko jɔn bɛ fɛ ka kɛ ɲɛkun ye, ni bɛɛ banna, o tɔ ka di. Walahi. Nka ni dɔ ko a ye ne kɛ ɲɛkun ye, a ye sin ka kana k'a ye dɛ. Ayiwa. N'i kɛra ye, i ka jahanama don latigɛra. Walahi. I tɛ s'a kɔrɔ. Ayi, a tɛ se. Minnu bɛ boli a ɲɛ, olu de bɛ sira minɛ cogo la. Walahi. Sangare. Jamakulu ta min ka seli tɛ minɛ. A sabanan de ye mɔgɔ min kɛra ɲɛmaa ye jagoya la. Allahu akbar. Amma a naaninan, jɔn bolilen. Jɔn bolilen. Ayiwa. Jɔn bolilen mariki dɔ bɛ yen, n'an k'o f'i ye. Ɲɛfɔ. O tɛ jɔn bolilen ye. Ayi. O ka seli tɛ minɛ. Muso bolilen ka bɔ a cɛ fɛ yen. Ayiwa. Muso bolilen. O t'a la dɛ, nka an k'o fara ka taa. Ayiwa. Muso bolilen. O ka seli bɛ kɛ cogo di? O ka jugu jɔn yɛrɛ ye. Walahi. Sangare. O ka jugu jɔn bolilen. O tɛ minɛ. O tɛ janfa kɛlen ya? Janfa kɛra. Balimamuso. E cɛ bɛ min? Ayiwa, a b'a ka so. A bɛ ɲɔgɔn kalama bilen? Ayi. I bɔra yen, furu sara? A ma sa. A jɛnna n'a ye ya? Ayi, a ma jɛn n'a ye. Nin t'i ye ya? N bɛ yan. I tɛ ka n ka baga nɛgɛ kuma? Nin t'i ye seli la wa? Tiɲɛ. I laban ye jahanama ye. Allahu akbar. Sangare. Haya. Jamakulu ta min ka seli tɛ minɛ. Jɔn bolilen. Walahi. Komi jɔnko ka dɔgɔ yan, an ka misiri maaw to a cogo la fɔlɔ. Haya. An kana maa sama ka bɔ fɔlɔ. N'an jiginna. Duurunan. Mɔgɔ min dumɛna gulɔ min kan. Haya. Sangare. Misiri maa ninnu. Caman bɛ woro ɲimi. Woro ko tɛ koyi. Kasa tun bɛ. Awɔ. Allahu akbar. Haya. Ani sugɔmi ni bɔnbɔnw. O bɛɛ kun bɛ ka kasaw tigɛ. Allahu akbar. Sangare. Ani caman min min dɛ. Fɔlɔ fɔlɔ. Gulɔ kun bɛ min silamɛya la. Mɛ kuranɛ y'a haramu. Kɛra. Kira balolen ɲɛna. Wa Ala ko diinɛ dafara. Tiɲɛ. O kɔrɔ ye dɔwɛrɛ tɛ jigin bilen. Abada. Dɔwɛrɛ tɛ bɔ bilen. Ayi. Kɔrɔ wɛrɛ tɛ na bilen. Foyi. Ko diinɛ dafara. Haya. N tɛ fɔlɔ silamɛw kun b'u min. Tiɲɛ. Ala ko n'a bɛ surunya seli la, k'a y'a min dɔɔni dɔɔni. O y'a sɔrɔ u kun b'u min. N'u taara seli fo alimami b'i kɔfilɛ ko n ka cɛ a taa biri sa. Allahu akbar. U b'a fɔ don dɔ yɛrɛ ko aa ko cɛ ko bi ta ŋana dɛ. Ko nin ye joli ye? Haya. A k'an b'a kabi. U b'u min o bɛɛ la, Ala m'a fɔ k'a dabila. Allahu akbar. A ko n'an bɛ fɛ ka seli, ko k'a kɛ dɔɔni dɔɔni. Tellement Ala mago b'a la k'an nege dɔw to yen. Tiɲɛ. Walahi. Mɛ an yɛrɛ de kɛra dansagola ye. Walahi. U y'u min. Kuma dɔ de kɛra, kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan. Fo ka muru ta ɲɔgɔn kama. Ka ɲɔgɔn mana. Ala ko bi ko gulɔ min. Sobo. Kariti bo. Haramu don. Fana ko da yɔrɔ jan. A kɛbaga bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Sangare. Suratul Mayida. Aya 3. A bɛ yen. Ɔ. Sobo. Misiri maa min tɛ sobo ye ta, e k'o bɔ a la ta. Ka dɔgɔ. Walahi. O disira pasi lajɛ ta. N ka cɛ bi i ka nimoro da dɛ. Ayiwa. Sangare. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'i ye sobiye ta ka sa o kan, taa yɔrɔ jahanama Ala ta. Kuranɛ de ko ten, haramu don total. Tiɲɛ. Walahi. A wari tigɛ ka diinɛ foyi dɛmɛ. Parce que u ka dalilu ye jumɛn ye? Ko n'i ye sobiye ta ni wari sɔrɔ, aw bɛ diinɛ dilan n'a ye. Non, Ala ko ni mɔgɔ tɛ wari nɔgɔlen la. Ayi, a mago t'o la. I ye min sɔrɔ halala, o di Ala ma. Ala b'o de fɛ. Tiɲɛ. Nka wari nɔgɔlen di Ala ma. Ala t'o. Ala ma sɔn o ma. Ayi, a ma sɔn o ma. O tuma mɔgɔ min dumɛna gulɔ min kan, o ka seli tɛ minɛ. Ayi, o tɛ minɛ. Kimi caman bɛna bɛn. Ayi. Ka seli tɛ minɛ. Sangare. Dɔw b'o min. Mɔgɔ o mɔgɔ dumɛna o kan. A kɛra joint, a kɛra a bɛɛ ka kan. Gulɔw, joint, nin bɛɛ ye drogue ye. Walahi. A bɛɛ ye tiɲɛni kɛ fɛn ye. Bɛɛ. Haramu don. Ayiwa. K'an ka yɔrɔ janya na. Capalo. Ɔ, a bɛɛ. Ayiwa. O y'a duurunan ye. A wɔɔrɔnan. An ka taa musow ka aran ta. A ko muso min cɛ diminen don a kɔrɔ tiɲɛ kan, o muso ka seli tɛ minɛ. Allahu akbar. Sabati a bɛ cogo di? Caman mura. Aja. Na yɛrɛ. A bɛ cogo di? Naam. Minɛta a bɛ cogo di? Kiyatu. Minɛta tulo b'i la. Sita a bɛ cogo di? Sitan tulo b'i la. Orokiya. E ni cɛ e ni Madu fura ɲɔgɔn kan ka ca dɛ. O caman. N da tile naani a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ wa? O kɛra mun na tiɲɛ tɛ wa? Tiɲɛ don. I ta kun ye tiɲɛ de ye. Ayi. N di ye seli la wa? A ti minɛ. Allahu akbar. Sangare. A ti minɛ. Muso min bɛ seli la. N'a cɛ diminen don a kɔrɔ. Tiɲɛ kan. O ti minɛ. Allahu akbar. Fo n'a kɛra i cɛ ko mɛsi don. Walima minisibu don. I ban'o la. Haya. O tɛ i cɛ ta ye nkalon ye. Ayi o ta ye nkalon. Mais i cɛ diminen kɔrɔ tiɲɛ kan. O bɛɛ la e bɛ biri ka wuli tenturu la. Allahu akbar n'i ko salamu aleykum mɛlɛkɛ b'a ta a fara i ɲɛda la. K'i dɔgɔya k'i nɛni. K'i daga. Ka taa kabakolo la. Haya. Sangare. N'i ni cɛ fɔra ɲɔgɔn kan dɔrɔn. Yafa deli walima seli dabila. K'a ma sɛgɛn k'a bɛ kɛnɛ. N'a taara ɲɛfɔ dɔw ɲɛna. Naam. A ko ni n ka cɛ bɛ ɲɔgɔn na. Ko a to yen mɔgɔ bɛ taa yɔrɔ bɔ wa? Ayi mɔgɔ tɛ. Ko fatɔ ko fatɔ. Ko n'a tilala k'a bɛ tila k'i bɛrɛ n'a ye. Tiɲɛ. Hali fatɔ kɛra o ye. A bɛ den o den sɔrɔ bɛɛ tɛ fatɔden ye. Bɛɛ ye fatɔden ye. N di kɔnɔma ye. Ayiwa. Haya. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Amin. Jamakulu tɛ min kɛ seli ti minɛ. Naam. A jamakulu wɔɔrɔnan. O de ye muso min cɛ diminen don a kɔrɔ tiɲɛ kan. Seli ti minɛ. O bɔ misiri kɔnɔ dɛ. Kɔfɛ mɔgɔ caman bɔra o. A malaka caman bɛ jigin dɛ. Walayi caman. Belebele. Ayi disa bonya ko tɛ dɛ. Ayi. A n'a bonyana ka ban fo kadɔ buguni. Caman bɛ jigin yɛrɛ. Caman bɛ jigin. I yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛ. Naam. Kabi furu la. E ma deli ka seli. Naam. I cɛ diminen kɔrɔ. O ka ca. Walayi hali n t'a da dɔn. Hali bi lazara in kɛ. Walayi. Dɔ tɛ dun dɔ kɔrɔ. O kɛlen don. Hali sɔgɔmada in na dɔnni dɔ ta ye mankan kɛ. Nasɔngɔ ko ni warimisɛnnin ko dɔ la. Kɛra o. E ma seli fa sela taali ya. Selila. O minɛ na. Ayi o ti minɛ o. E jigi da ye mun ka bila alijinɛ yan. Alijinɛ don. Fɔlɔ kɛra a ka mɔgɔ da jɔlen ne tɛ Ala ta tɛ. Allahu haya. O sɔrɔ cogo fara. Belebele. O sɔrɔ cogo fara. Haya. A ma a wolonfilanan. Naam. An bɛna a tɔ ni ban sisan. Muso min ka sutura ma dafa seli la. Haya. E ka taa muso ka aran ye an ka muso bɛɛ b'o yen. A bɛɛ bɛ taa yen. N'i ye muso min ye. K'o cɛ dimi d'a kɔrɔ. A lajɛ dɛ muso in ka sutura bɛ cogo di. Sangare. Ka disani biri ka kulo ni kɔfɛ ko ɲuman k'o bila kɛnɛ kan. Ko b'a cɛ ɲɛ. N'i ye kulo kɔfɛ diɲɛ yan. Lahara a bɛ kɔfɛ. Allahu akbar. O jahanama kɔnɔ. Bilahi. Haya. Ayi. Ala de ko kira Muhamadu i musow datugu. Tiɲɛ. I denmusow datugu. Tiɲɛ. A fɔ silamɛmusow ye. Ani muminikɛw musow ye. K'u datugu. Tiɲɛ. N'u m'a kɛ dun. A taa yɔrɔ jahanama a bɛɛ. Direct don. Walahi. Sangare. Bugulu ma don k'o labɔ wa? O bɔra dɛ. Madu m'a ye yan. Ko wari donn'o la. Madu m'a ye yan. A yera. Madu y'i ka cɛ ye yan. Ayi. I labɛn. Allahu akbar. Belebele. I ye disa biri. Naam. I tɛnalasi ma bɔ wa? O bɔlen don. N'o bɔra diɲɛ kɔ i k'o kɔfɛ ka bɔ yen. Walima tamankɔrɔsi. Naam. Diɲɛ kɔ i k'o tigɛ ka bɔ yen. Lamu na. Naam. O da ka di i la. Lahara. Naam. I kunsigi ka taa minɛ. K'o siri. Naam. Janɛmɛ mɛlɛkɛw ka biɲɛ suruki i kɔfɛla fɛ. Ka t'o bɔ i da fɛ. Naam. Ka t'o sanfɛ. Allahu akbar. Yan'o cɛ. Sangare. Diɲɛ kɔ yan. A nangarabaya bɛ ban yan de. Walayi pewu. Ban. Belebele. Haya. Yarɔ bodenni kɔni donna sa o. O caman. Si ma jɔ wa? Walicɛw m'o ye wa? O yera. Fini kunkurunin ma don wa? O donna. I forme ma ye wa? O yera. Fini fɛgɛfɛgɛmani ma don wa? O donna. E forme ma ye ko ɲuman sa. K'i forme ka ɲi. Walahi. Naam. I labɛn. Ayiwa. Seli in ti minɛ. Wa n'a ma minɛ i taa yɔrɔ jahanama bilahi. Direct don. Belebele. Haya. Taafe ma siri k'o pan wa? O panna dɛrɛ. Gɛlɛnkala tɛ kɛnɛ kan ye. O kunbere la. Ayiwa. I fara ɲɔgɔn kan. Haya. Jahanama don. Ayi Ala de ko i datugu. Tiɲɛ. Fɔra. Wa a ma fɔ ko tewu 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 tewu. Ɲɛda ni tɛgɛ fura muso y'i datugu. Ɲɛda ni tɛgɛ. Fura. Belebele. Cɛ ta ye k'a daminɛ baara la ka na jigin kinbiri la. N'o ka di ye fo ka t'i sa kana kulusi don. Belebele. Nka muso ta k'i datugu. Tewu. Tewu. Ayiwa o tulo b'i la. N m'a fɔ setu ɲɛna. O ko ten. Ko burumusi wari ka ca. A ko disani wari ka ca. Tiɲɛ. I ye kɔɲɔ joli kɛ? O caman. I fana taara ko madame Ouattara i ye wari jiko joli kɛ? A ye caman bɔ yen. Belebele. I ye uniforme joli tigɛ? Caman. Nka Ala ko i sutura wari cayara. N'Ala sɔnna ma kaburu la. Wari tɛna sara yen. Ayi a tɛ sara yen. Bɛ ɲɛnabɔ yen. Tiɲɛ. Mɔgɔ muso min bɛ seli a ka sutura ma dafa, o ka seli tɛ minɛ. A bara tɛ. O tuma min dɛsɛ o gorobinɛ min kɛ bɛ ka musɔrɔ sigi, jaɲigiba siri a kunkolo la, a ka disaba b'a kun saki la, o gulon b'a kɛrɛ la, a bɛ talɔnin sanfɛ, a bɛ taa tile a terimuso fɛ yen, ni telefɔni ko n danaw, a na seliji ta ka disa bɔ saki kɔnɔ k'o biri ko ɲuman ka seli, seli bannen k'o bɔ a kunkolo la k'o bila saki kɔnɔ. Jahanamɛ den don. O don. Sangare. Ayi, o ka seli tɛ minɛ. A tɛ n'an ka taa. E Ala de k'a biri k'a sɔrɔ foyi tɛ yen. Fo n'a kɛra i n'i cɛ. Walahi. Walima i zuma haramu mɔgɔ minnu tɛ se k'i furu. Tiɲɛ. Han. Haya. E banna k'a biri. Naam, o kɛra. Nka i y'a ta ka yaala. Ɔ ko ni Ala ta sera a kɛnɛ dɔ kɛ. Tiɲɛ. N'o banna o y'a bannen. Walahi pewu. Ala ko e ye jahanamɛ den de ye. O don. N'o t'i la. Sangare. I b'a ye muso o muso la ka sagini bila a kɛrɛ la, disa b'a kɔnɔ, seli ko n tɛna, a b'a bɔ ka da seli, n'o banna k'a bila yen. N'i y'a ye a fɔ jahanamɛ den don. Sangare. Jahanamɛ jumɛn? Fa wayilul lil musallina. Allahu akbar. A bɛɛ jukɔrɔta seli la ka bilahi. Allahu akbar. A dabila pewu. Hayya. I b'i wele ko kafiri. I ka jahanamɛ ka nɔgɔ. Wallahi. Mesitugu. Olu ta ka nɔgɔ n'i ta ye. Bilahi. Sangare. Hayya. Walima dɔ kɛ bɛ ka mesi don. Naam. Ka disani biri o kan. Kira ko an kana fɛn bala kunsigi la min t'a dɔ ye. Mesi y'a dɔ ye wa? N ta y'i kunkolo la. N tɛ disa y'o kan wa? Ala ko disa biri. I y'a biri, kira ko kana fɛn min kɛ, i y'o kɛ ka disa biri o kan. O de ye mukeri ye. I kafiriyara pewu. Pewu. Sangare. Silamɛya cɛ bɛɛ ta ye. Ka muke bɔ kira ta sira la. Walahi. Kira ko an ka min kɛ. Ala ko an ka min kɛ. Mɔgɔ min nan'i sigi ka na fɛn wɛrɛ kɛ min t'o ye. O taara mukeri. Walahi a mukera. Hayya. N'i ba ko ko na na bɔli in sigi yan dɛ. I nana kɛ tan gongolon. I ba bonya i y'a dɔgɔya dɛ. I y'a dɔgɔya. O t'i ba ye wa? Adamaden kɛ. O tuma Ala ba de ko disa biri i kunkolo la. Tiɲɛ. Ala ka kira ba de ko kana fɛn bala kunsigi la min tɛ kunsigi dɔ ye. O fɔra. I mɔmuso ye nin don wa? Ayi. Nin y'a ka danbe hali ni diinɛ ko tɛ nin y'an danbe ye wa? Ayi, nin t'an danbe ye. N da ye kunkolo la wa? Voilà. I y'a don joli 1000 ni kɔ tɛ. Ee o ka ca n'o ye. O tuma disa ye joli ye? N ko 400 300 don. O don. Walahi. Ko se t'an ye. 150 dɔ sɔrɔ yɛrɛ. Ayiwa alhamdulilayi. Ko se t'an ye. Hayya. Se bɛna sɔrɔ. Se bɛ sɔrɔ. Ni sɔ cunna. Naam. K'i bila kaburu la. Wariko tɛ yen. Ayi wariko tɛ yen. I b'i bila i lankolon. Tiɲɛ. Inshallah. Walahi. Jamakulu ta min ka seli tɛ minɛ. Naam. A seeginna. O de ye alimami dansagola. Naam. Alimami dansagola. I y'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Ɲɛmaa dansagola. Président dansagola. Naam. Ministre dansagola. Maire dansagola. Député dansagola. Dugutigi dansagola. Karamɔgɔ dansagola. Wajulikɛla dansagola. Alimami dansagola. Allahu akbar. Dutigi dansagola. Dudenw kan. Tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ da sago Ala ka niw kan fo Ala ka da sago i kan. Allahu akbar. Kira ko da ye fɛn dɔ ye an ka da ye da da la. Walayi. N'i ye da sago danwa b'i sago. Ee da b'i sago. Bilahi. Siga t'o la o. Sangare. Alimami da sago la. Naam. Ayiwa. I y'o dɔ dɔn. Ayi. Allahu akbar. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Cɛkɔrɔbaw b'i kɔfɛ. U bɛ yen. Musokɔrɔbaw b'i kɔfɛ. U bɛ yen. Banabaatɔw b'i kɔfɛ. U bɛ yen. Nin ye seli cogo de ye. Walahi. Sugunɛ yɛrɛ bɛ dɔw la o. N'o b'i kɔnɔ. Kira k'o k'i ka so. N'a ka di i ye n'i ko Alahu akibaru. Fo ka t'i sa. Kana salamu bila. O ye kungo de ye. Mais ni ni mɔgɔw bɛ seli la kira ko a bɛrɛ bɛn. Tiɲɛ. Ayiwa. Wa mɔgɔ min bɛ seli a kelen paraw paraw paraw. N'a ye mɔgɔw sɔrɔ a b'i seli sumaya. A b'a suma O sumaya. bolitigi yɛrɛ de. Jahanamɛ den don Ala mago t'a la. Alahu akibaru. Sangare. O t'a kɛlen ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔba yɛrɛ O kɛra o ye o. O Ala koyi. Ayi. E kelen Ala kelen i b'a kɛ para Alahu akibaru Alahu akibaru salamu aleykum. Mais mɔgɔw nana. Naam. Alahu akibaru. Bisimilahi rahmani rahim. Laji ka seli ka ɲi. Laji taabolo ka ɲi yɛrɛ de. Walahi. A ka arabu ka ɲi. Nka laji kelen Ala kelen arabu yɛrɛ tɛ. Ee arabu tɛ sɔrɔ. O tuma mɔgɔ min bɛ seli. Naam. N'a bɛ da sago mɔgɔw kan hali seli kɔnɔ. Naam. Wali seli bannen. Ɔ ko an ka dugawu di Mali ma. Kaba bɛ dugawu la kaba ka di mɔgɔw da fo ka mɔgɔw ɲina. O y'a kɛlen dasago ye. Alahu akibaru. A kana da sago ɲɔgɔn kan. Ayi o man ɲi. Dasagola ka seli ti minɛ. Ti minɛ. Jango a ɲɛkunnama. A ɲɛkunnama ka seli ti minɛ. Dasagola kɔni. Belebele. Ala kana an kɛ dasagola ye. Ami. Amma jamakulu ta min ka seli ti minɛ. Naam. A mɔgɔw 9nan o de ye iriba nafolo dunbaga. Namara. Naam. O nafolo. Haya. Ko iriba dɔrɔmɛ kelen bi cɛ o cɛ kɔnɔ. Naam. A bɛ ni o ni kɔnɔ. E ka seli ti minɛ. Allahu akbar. Sangare. Anw ka mori ninnu bɛ balo cogo di de? Aa, u b'a ɲɛdɔn. Namara, Ahan. yuruguyurugu, Nam. dansago ni nkalon. Tiɲɛ. Anw ka commerçants bɛ balo cogo di? Nam. Namara, Ɲɛdɔnnen don. yuruguyurugu. Walahi. Anw ka faamaw bɛ balo cogo di? Nam. Namara, Ahan. yuruguyurugu. Walahi. Anw ka waajulikɛlaw balo cogo? Nam. Namara, Ahan. yuruguyurugu. Tiɲɛ. Belebele. A denbayatigiw, Nam. e ka bi nasɔn in sɔrɔ cogo Aa. cogo di? Se ka ɲɛfɔ. I ye kamalennin tɛ ti ara Nam. la Ahan. ka ni nɔngɔn yanga ni sɛ a ka so yan. Walahi, o kɛra. I y'a sɔrɔ cogo dɔ dɛ. Han. I labɛn. Haya. Seli ma minɛ, i taa yɔrɔ janimɛ. Walahi. Direct. Jamakulu ta min ka seli ti minɛ, Nam. a mɔgɔ kɔnɔntɔnna de ye Ahan. ba nafolo dunbaga ye. Tiɲɛ. Haramu. Han. Surɔfɛn minɛna in kɔnɔ. Haya. E ka taa an ka tribunal la tan. Nam. Eh. Juge yɛrɛ, Ahan. juge d'instruction ka bureau Nam. ani procureur ka bureau, Ahan. o b'a dama. Han. Ɔ, n ko bureau kɔnɔ, Nam. a bɛ bɔ ni mɔgɔw ye ka taa kɛrɛ kɛrɛli la. Han. Olu ye réunion réunion na kɛrɛfɛ. Allahu akbar. U tɛ taa bureau la dɛ. Ayi. Baara min bɛ ka taa kɛ, Ahan. u tɛ ɲɛ bureau kɔnɔ. Ayi, o ti ɲɛ ye. K'u da ka mɔndɔ ɲɔgɔn tɛgɛ. Han. Namara ni janfa. Walahi. Yarabi, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Amin. Iriba nafolo dunba, e k'o bɔ misiri kɔnɔ tan. Nam. Ah. Jamakulu ta min ka seli ti minɛ, Nam. a laban Ahan. n'o y'a taa n'a ye, Nam. mɔgɔ min selila, Ah. c'est-à-dire seli ma mɔgɔ min bɔ walijugu la. Han. Allahu akbar. A ma fɔ ko seli ye jogojuguya fura ye wa? O fɔra. K'a bɛ mɔgɔ jogo ɲa. Tiɲɛ. I selila, Ahan. a ma foyi ɲa e ye Han. ko e ka seli ti minɛ. Barabana. Sangare. Seli ma fɛn ɲa maa min ye. Foyi. Ɛ, seli ye fɛn ɲa an ka misiri mɔgɔw ye. Ayi. Hinɛ bɛ min u la, O tɛ yen. laadiriya bɛ min u la, O tɛ yen. ɲɔgɔnminɛ bɛ min u la, O tɛ yen. yafa bɛ min u la, O tɛ yen. ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ min, Ayi, o banna. O ɲɔgɔn sutura bɛ min. tɛ yen. N k'u bɛ taa fɔ ɲɔgɔn musow kɔ. Walahi. Misiri kelen. Caman. Misiri Han. kelen. Sangare. Kabi seli mana ban, Nam. dɔ b'a lajɛ alimami ka fatiha ka jan, Ahan. ka taa se o muso ma. Eh, o b'i teliya walahi. Muso yɛrɛ sɔn bɛ. Han. Walima mali min ka dugawu ti ban. Nam. Ɔ, n'o dugawu ta dɔrɔn, Ahan. Bakarijan bɛ boliboli ka taa so joona. Han. An ka taa ale ka fatiha la, Ayiwa. ka taa dɔ ta ale sen. Han. Allahu akbar. O muso jɛn bɛ n'o ye. Fatiha fila. Ayiwa. A bɛ tila ka tila o la dɔrɔn k'i ko Han. ka na mali min bɛ misiri la. Ahan. Ko dunan yɛrɛ tun bɛ yen, ne tun taara o Awɔ, ɲɛɲini. eh, k'a kun dara. Aa, an bɛ dugawu k'an ye dɛ. Ahan. Ala k'an sutura, Ala k'an sutura, an bɛ dugawu k'an ye dɛ. Ayiwa. E ye baara min kɛ, i y'a dɔn. Walahi, a dɔnnen don. Selilaw bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na ta k'olu de ye Han. silamɛw ye. Allahu akbar. Ala jɛ dɛ. Hayya. Anw ka silamɛya kɛ tɔgɔ ye. Nam. Laadiriya t'a la, Ayi. jogo t'a la, Ayi. bɛn t'a la, Ayi. keleya t'a la. Abada. Mais kira ye min ɲini an fɛ, o Nam. bɛn ye ani keleya ye. Walahi. Bɛn ma se ka kɛ. Ayi. Ala ye min ɲini an fɛ, o bɛn ni keleya ye. Tiɲɛ. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Walahi. An ka ɲɔgɔn minɛ, Nam. an kana fara fara. Ahan. O sera ka kɛ wa? Ayi, o ma kɛ. Bɛɛ b'an bɛ bɛɛ la. Bɛɛ. Wajulu yɛrɛ tɛ bilen. Ayi. N'i ye mankan mɛn ko Ala ko ta, i b'a Nam. sɔrɔ o sɔ jalen don Ahan. a ka musoko la. Walahi. O n'a ma bɔrɔnakaw nɛni. Han. Wali ni min ko Ala ko ta, Nam. o sɔ jan bɛ. Ahan. O ka fura feere ko, Nam. o n'a bɛ dɔ nɛni. Allahu akbar. Walima o ka fɛn dɔ. Nam. C'est-à-dire mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn attaquer. Han. I b'a dɔn Ala ko yɛrɛ tɛ bilen. Allahu akbar. A gɛlɛyara. N'o tɛ Ala ko ta, Nam. musoko jumɛn b'o la? Ayi, muso t'o la. Han? Ayi, o t'o la o. Jamakulu ta min ka seli ti minɛ, Nam. nin y'a jamakulu ta ye, Ahan. kira ko ten. Walahi. N bɛ segin a jamakulu ta kan. Ayiwa. Jamakulu ta min ka seli ti minɛ, Nam. a fɔlɔ, Ahan. mɔgɔ min selila a kelen, Nam. a ma kalan kɛ. Ayiwa. Fɔlɔ. A filanan, Nam. mɔgɔ min banna jaga bɔli la, Ahan. ka jaga se to a ye. Tiɲɛ. A sabanan, Nam. mɔgɔ min bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ diyagoya la. Ahan. Allahu akbar. A naaninan, Nam. jɔn bolilen. Ahan. A duurunan, Nam. muso min cɛ diminen don a kɔrɔ Ahan. tiɲɛ kan. Hayya. A wɔɔrɔnan, Nam. mɔgɔ min dumɛna gulɔmin kan. Ahan. A wolonfilanan, Nam. muso min ka sutura dafalen tɛ seli la. Ahan. A seeginnan, Nam. alimami dansago la. Allahu akbar. A kɔnɔntɔnnan, Nam. iriba nafolo dunbaga. Ahan. A tannan, Nam. seli ma mɔgɔ min bɔ walijugu la. Allahu akbar. Sangare. E ka seli tɛ minɛ. Ayi, o ti minɛ. Anw tɛ seli lagosi dɛ. Abada. Anw bɛ seli de ɲɛfɔ. Tiɲɛ. N'u ko ko seli ka bɔ a bɛɛ ye. Nam. Mais aw ɲininka, Ahan. jamakulu ta min ka seli tɛ minɛ, Nam. olu ye wale min kɛ, Ahan. o ka jugu seli ye dɛ. Ka jugu n'o ye. Walahi. Sangare. Ɛ, n'i ko a ka bɔ, a ka bɔ, Nam. min b'a tiɲɛ, Ahan. o fɔ an ye ka ye. Ahan. N'o tɛ seli ka bɔ alabato kɛnɛ kan da bɛɛ ye. Walahi, a ka bon n'a bɛɛ ye. Belebele. Mais ni se ko ɲin ko ɲin tɛ Nam. turu janimɛ di, Ala mago b'e la. Walahi, Ala mago t'a la. Sangare. Ala mago bɛ senkoni boloko la. Ayi. Ala mago b'a la. Ahan. Ala ka bato ni Ala dɔn ni Ala ɲɛsiran ye de. Nam. Walahi. Mais Ala ma dɔn, Ayi. sira ma k'an ye. Ayi. E tɛ fɛn min dɔn, i bɛ se ka siran o ɲɛ cogo di? Sira sira. E ti denmisɛnnin ye ka taa fali fali minɛ a kun ma wa? A t'a si dɔn. Walayi, a t'a si dɔn. Mɔgɔkɔrɔba bɛ sɔn o ma? Abada, a tɛ ku i la. Mɔgɔ tɛ min dɔn, Naam. i tɛ siran ɲɛ. Walahi. Sangare. Ala de ko aw la kusamandi de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. Allahu akbar. Wa kuranɛ bɛɛ, Naam. Ala ma kuma ko aw, a ma kuma ko ninnu. Ayi. A kumana de ya ayyuha lezina amanu. Ale kuma o kuma ko ya aw mɔgɔ minnu lemaniyana ni Ala la, a bɛ kuma aw de fɛ. Allahu akbar. Sangare. N'aw tɛ dun, Ayi. maa si. Ayi, maa si. Wa seli dira Naam. o muminu de ma, Tiɲɛ. sun dira o muminu de ma, Tiɲɛ. jaga dira Naam. olu de ma, hiji dira Naam. olu de ma. Tiɲɛ. N'u y'a kɛ, a bɛ Naam. ɲɛ u ma jogo ɲumanya la, k'u Sangare. jogo ɲɛ, Tiɲɛ. a b'u jogo sanuya ka bɔ jogo juguya la Naam. ka na jogo ɲumanya la. Walayi. Belebele. A bɛɛ kɛra o. Naam. Mun tilara? Foyi. Ni nin kuma o kuma, Naam. ko Ala ko ko kira cili ye hɛrɛ ye, ɔ kira cili ye hɛrɛ ye, Walayi. kira cili ye hɛrɛ ye. Naam. E yɛrɛ sigi bɛ kira sigiyɔrɔ la, e nali kɛra hɛrɛ ye wa? Ayi. Ma kɛ hɛrɛ ye. E ye hɛrɛ fɔ an ye yan. Ayi. Mɛ ni ne ko aw ma, Naam. Tɔrɔjɛmɔgɔkaw, aw ye jɛnɛya dabila, Naam. n k'o de ye hɛrɛ ye aw ka yan. Walayi, o hɛrɛ ye. Ne ka mun b'o la? Foyi. Muso ti yan, Ayi. n yɛrɛ ka maa ti yan. Abada. Mɛ aw de bi yan, aw bɛ Tiɲɛ. ɲɔgɔn musow to yen ka ɲɔgɔn cɛw to yen. Tiɲɛ. O bɛ ɲɛ jɔn ma? A bɛ ɲɛ o ma. Aw. Walahi. A ye sonyɛni dabila Naam. yɔrɔdamugu la yan, o bɛ ɲɛ o de ma yan. Tiɲɛ. A bɛ ɲɔgɔn ka nafolo to yen, a bɛ ɲɔgɔn ka motow to yen. Naam. A ye janfa dabila, Naam. a bɛ ɲɔgɔn to yen. Walayi. O ye hɛrɛ de ye aw kan. Tiɲɛ. O tuma ni kira ko Naam. ko ale cili ye hɛrɛ ye, ni Ala ko Naam. ko kira cili ye hɛrɛ ye, sabu kira nana ka na kangari de da. Walahi. Baga baga baga, k'a ye nin dabila, a ye nin dabila, a ye nin dabila. Walayi. Sangare. Mɛ karamɔgɔkɛ bɛ wajuli kɛ k'a Naam. ban, ɔ k'a ye tiɲɛ minɛ dɛ, a kana n yɛrɛ jogo lajɛ dɛ, a ye tiɲɛ lajɛ. Ayiya. Haya. Ɔ n'i ko a ye tiɲɛ lajɛ, Naam. ko k'e jogo to yen, Tɛ se to yen dɛ. O kɔrɔ kɔni ye e tɛ se ka lajɛ yɛrɛ o, Ayi. hali e tɛ se ka lamɛn. Mɔgɔ min bɛ, c'est à dire n'i ye tiɲɛ dogo, Naam. k'i jogo ka jugu, jahanama kɛra fila y'i bolo. I ye tiɲɛ dogo, Naam. o jahanama bɛ yen. Bɛɛ. Wa i yɛrɛ ye jogo jugu ye, o jahanama bɛ yen. Tiɲɛ. Nin fila bɛɛ ye kelen ye. Jahanama fila, Mɔgɔ kelen. moriw y'o ta. Belebele. Ka kira ko mɔgɔ min ye silamɛya dɔn, Naam. i ban k'a lakali, kafiri don. Kafiri don. O m'a fɔ o kalanna wa? O ye wajuli kɛnɛ joli sigi aw fɛ yan? O ma kɛ o. O m'a fɔ o karamɔgɔ karamɔgɔ de don wa? Tiɲɛ. E t'u musow dɔn wa? I t'u denmusow dɔn wa? N b'u dɔn. Tɔndɔtigi ye jɔni den ye? Musazi de don. Mɛsitigi ye jɔni den ye? Musazi de don. Mɔgɔ tɔɲɔna so in ye jɔni den Naam. ye? Ayiya. Misiri maa dɔ di. Walahi. Bilahi. Belebele. Faama ka da, n ko bi donna ka da de y'a fɛ. O bɛ donna a kɔrɔ. Kaba bɛ don, a bɛna da yɛlɛ, da tugulen sɔrɔ. Naam. A b'a yɛlɛ ka don, Tiɲɛ. ka tugu. Walahi. Ala ka wulu ti bɔ a ka so kɔnɔ. Abada. Ti bɔ. Mɛ anw ka seliladenw bɛ ka Naam. ɲɔgɔn tɔɲɔ ka ɲɔgɔn janfa. Namara yuruguyurugu la. Walahi. Silamɛw, Naam. u ye an kɔri ko waati min dira ma k'o banna. An bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini aw fɛ. Ayiya. Diinɛ in bɛ kan ka taama ji jukɔrɔ, a yatimɛ diinɛ ma. Walayi. Nka ni Ala sɔnna, dɔɔni dɔɔni ye kow ye. Tiɲɛ. N'an balolen ye si dɔɔni kɛ, Naam. a na k'a dɔ ye. Walayi, a bɛ kɛ dɔ ye. N y'o fɔ a ye, n bɛ segin a kan. Diɲɛ na ni mɔgɔ min sɔrɔla ka Ali dɛmɛ a ka baara la, Naam. i ni ce. Walayi. Ni mɔgɔ ma sɔrɔ, Ali bɛ dɛmɛ a ka Ala fɛ. Walayi, o bɛ kɛ. Sabu Ali ka Ala b'a dɔn, Ali m'ale janfa. Walayi, a b'a dɔn. A b'a dɔn. Tiɲɛ. O tuma ne dalen b'a la, Naam. siga t'a la, gɛlɛya bɛ yen, ɲani bɛ yen. Nka o ni gɛlɛya n'o ɲani bɛɛ, Naam. Ala ka dɛmɛ bɛ na, siga t'a Walayi, la. a bɛ na, siga t'a la. N'i y'a bila i kɔnɔ sa k'a fɔ ni e tɛ, ko dɛmɛ tɛ na, Ala ni kira ko i ka bɔ a la, Walayi. dɛmɛ bɛ na, i b'a ye. Tiɲɛ, i b'a ye. Siga foyi t'a la. Yarabi, Ala k'an dɛmɛ. Amin. Ala k'an dɛmɛ. Amin. Nin kɛnɛ in ka fana, jamana minnu tulo b'an kana direct la internet kan, an bɛ min kalama, Naam. jamana 50. Groupe min tulo b'an kana net kan, Naam. 99. Walahi. O kɔfɛ tuguni, Naam. mɔgɔ wɛrɛw fana sɔgɔlen don an na cogo wɛrɛ la min t'o si ye. Tiɲɛ. An b'u bɛɛ lajɛlen fo Ka kan. nin kɛnɛ kan. Mali kɔnɔ, Mali kɔfɛ, Naam. farajɛla ani Azi Naam. ani Makan jamana kan, Makan, Madinɛ, Kuwait, Naam. olu bɛɛ tulo b'an kana. Walayi. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. Naam. A n'an karamɔgɔ fɛn o fɛn tulo b'an kana, an b'u fo k'u barikada, Ka kan. k'u waleɲuman dɔn, Walayi. ka dugawu k'u ye, Naam. k'a ɲini u fɛ. Halisa si jan ni kɛnɛya, Naam. labanko ɲuman ni lafiya, o bɛ Ala bolo. Naam. Ala k'o d'an bɛɛ ma. Amin. Kira nasiriw kama. Amin. Sallallahu rasulillah. Sali. N b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana Amin. wa fil akhirati hasana Amin. wa qina azaban nar. Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. إذا هديتنا آمين. وهب لنا آمين. من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. لقد جاءكم رسول آمين. من أنفسكم آمين. عزيز عليه آمين. ما عنتم آمين. حارس عليكم آمين. بالمؤمنون آمين. رؤوف رحيم آمين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم. صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ayiwa, a bɛ ŋaniya siri, an bɛ fatiya ta ka bi ta in bila yan, inshallah rabbi. Nka bɛɛ k'i ka haminako don, Ala de b'a bɛɛ dilan. Ala k'a dilan an ye, sallallahu rasulillah. Ayiwa, Ala k'a bɛɛ dilan. Ayiwa, بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله